kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Bi ye araba ye avril kalo tile 3 sanba 2019 kunnafoni labɛnna fasiri jɛkulu mɔgɔ fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. Union européenne ale ye hɔngɛ ka ɲɛsin an ka jamana fangamarabaaw ma kunungo a bɛ pankuru kofɔ mun bɛ ɲɛdama kɛ ka jateminɛ kɛ lahalayaw la. Sigi ka baro ka hakili jagabɔ kɛ kunnafoni disira kura minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ani jamanadenya eta siraw ka ɲɛdama kɛ o kow la. Internews ani radio Cledu olu ye o kɛnɛ sigi maison de partenariat la Bamako Angers bidonya in na. Modibo Keita tɔgɔlaso Assemblée nationale o kɔnɔna na o ye bisimilali kɛ ntɛnɛndonya tɛmɛlen a tun bɛ baara dayɛlɛ kofɔ ɲɔgɔnna jɛrɛ ladala ɲɔgɔnna jɛrɛ u ka cakɛyɔrɔ o lahalaya kan. Donc baro la kumabɔ olu ye nin ye mun bɛna walawala aw ye sandani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la dante aw la koyi aw ka fo. An bɔra ka fɔ sisan Union européenne ale ye hɔn kɛ ka ɲɛsin an ka jamana fangamarabaaw ma o kɛra kunungo a bɛ pankuru kofɔ mun bɛ ɲɛdama pankuru kofɔ n'u ko ma avion de reconnaissance mun bɛ taa jateminɛw kɛ ka dɛmɛdonɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin wolomasiri taabaw ma nin kɔni bɛ gouvernement ka baaraji di a bɛ o kofɔ yaasa fɛn min ye ka dɔn ka fɔ jamana bɛ se ka kolo sigi cogo min na ka jamana kolo suma ka tila ka i ka dɔn ka fɔ lakanda k'o jidi jamana kɔnɔna na a bɛ o baaraw ɲinini de kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔrɔnyanfan kana camancɛ bolo fɛ nin pankuru min filɛ k'a de ma ko Cessna 208 a dira gouvernement ma a kɛra base aérienne senu de Bamako la u ko nin pankuru in ko a ko a jɔn bɛ kosɛbɛ fanga b'a rɔ fɛnɛ ani a kɔnɔfɛn maɲɔgɔlɔnw ko a bɛɛ lajɛlen bɛ t'i jɔ euro wari o $5,000,000 la n'i y'o yɛlɛma CFA la u taa fɔ $3 ani $300,000 baɲango la a bɛna wuli ka jɔ kɛ Mopti Gawo ani Mali ni ka dɔn ka fɔ dankun ni ɲɔgɔn cɛ ka o baara waleya. Sigi ka baro o kɛra a kɛra maison du partenariat Bamako Angers la bidonya in na a labɛnna Internews ani radio Cledu de fɛ ka hakili jagabɔ kɛ kunnafoni disira kura minnu bɛ an bɛ donni min na i ko bi bɔlɔlɔ sira fɛ ani jamanadenya taasiraw n'u ko ma nouveau média et citoyenneté nin kɛra kɛnɛ min ni a faamuna maaw fɛ k'a fɔ bɔlɔlɔ tɛmɛsira i n'a fɔ a foroba barokɛyɔrɔw Facebook WhatsApp Twitter ani kunnafoni disira minnu bɛ n'an k'olu ma ko journaux en ligne yalima site internet olu kunnafoni ninnu ani blog minnu bɛ fo ka taa se maaw yɛrɛ kun kelen ka tɛmɛsiraw ma ko nin bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni disiraw de ye u bɛɛ mɛrun bɛ ɲɔgɔnna maaw bɛ se ka u yɛrɛ lafuni jamanadenw ka kunnafoniw ɲini a sanfɛ nka a kunnafoni bɛɛ lajɛlen de dicogo man ɲi o de kosɔn janto yɛrɛ la an kan k'o de kɛ kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen tɛ kunnafoni dila ye bɛɛ lajɛlen man ka kunnafoni di sariyaw de bɛ kunnafoni dicogo la i n'a fɔ Baba Dakono ale y'o fɔ cogo min na ale ye ɲininikɛla ye ale tun bɛ nin kɛnɛ kan a ye laseli kɛ a ko nin kunnafoni disira kura minnu filɛ nin ye ko ninnu kɔni ye maaw kunnafoni yɔrɔ ye nka i ka dɔn ka fɔ ko jija o de kan ka k'a la dɛ k'a sababu kɛ a kan ka kɛ lafaamuyali ladɔnniyali a sariyaw olu bonyali siratigɛ fɛ a man ka kɛ yɛrɛ sago kɛ kunnafoni di o siratigɛ fɛ Togola Awa Semega ale ye Web TV o ye jabarani filɛ o dɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛ n'u ko ma kunnafoni.com ale ye o ɲɛminɛ ye wa ale bɛ tɔn kɔnɔna na n'o ye Appel Mali ye n'o ye bɔlɔlɔ kunnafoni di sira baarakɛlaw olu ka kuluba ye a ye ɲɛfɔli kɛ Appel Mali kɔnɔna na ni y'a san damadamanin an y'a essayer ka avant projet de loi dɔ créer min bɛ médias sociaux régi min bɛ médias en ligne régi min bɛ réseaux sociaux régi donc o loi kɔnɔna na sanction damadamanin b'a la ni i kan ka publication ni fɛn fɛn kɛ réseaux sociaux sanfɛ i b'i kɛcogo dɔn fɔlɔ parce que n'i ye fɛn dɔ kɛ min bɛ jamanadenw dusu wuli ka futinɛ wuli jamana kɔnɔ sanction bɛ yen o sanction kan ka taa mais a loi ma adopté fɔlɔ a ma foyi an bɛ discussion na ni ministre an ka ministre ye min ye Haruna Modibo Touré ye cogo min na média en ligne ka se ka ta en compte olu fana ka se k'u ka baara kɛ sariya kɔnɔ ne b'a fɔ maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ye u ka u cogo dɔn tuma caman an bɛ video dɔw ye a bɛ bila Facebook sanfɛ a bɛ bila WhatsApp sanfɛ mɔgɔw bɛ da la n'a video bila la dɔrɔn n y'a ye Facebook de sanfɛ ou bien n y'a ye WhatsApp de sanfɛ a kana da a bɛɛ la parce que information bɛɛ tɛ tiɲɛ ye kuma dɔ la dɔw bɛ fɛn dɔw bila ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ et puis fɛn dɔw bɛ bila ka sɔrɔ a man ka bila donc il faut faire extrêmement attention ni information dɔ ye yɔrɔ dɔ la i bɛ taa i b'i gɛlɛya cogo bɛɛ la i ka a ye yɔrɔ fila wɛrɛ la min tɛ i ka yɔrɔ fɔlɔ yelen ye cogo min na i ka se k'a dɔn nin ye
tiɲɛ ou bien nin tɛ tiɲɛ. Aliou Amadou Diallo ale ye hakilina fɔla ye a ka jatara siratigɛ fɛ n'u ko ma ko blogueur ladilikanw a fana y'o lase mɔgɔw ma. Réseaux sociaux ye fanga sɔrɔ anw fɛ yan Mali la waati min na o ye gɛlɛya min cunna kan san 2012 waati min kɔnɔna na ni Facebook ninnu ye fangaba sɔrɔ kunnafoni dili ni kunnafoni carili cogo la parce que maliyɛnw kun mago bɛ kunnafoni na waati kunnafoni kun tɛ yen. Il est important y'an k'a fɔ waati ninnu na an ka kunnafoni sɔrɔ sira kɔrɔ ninnu n'o ye télé ni radio u kun ser'u dan na u kun ma se ka mɔgɔw lafaamuya kuma kun cayara. Donc a bɛnna ni waati ye maliyɛnw kun mago bɛ kunnafoni na donc Facebook kun kɛra yɔrɔ ye sisan mɔgɔ bɛ taa kunnafoni ɲini yɔrɔ min na ni mɔgɔ bɛ kunnafoni bila yɔrɔ min na parce que censure tɛ contrôle tɛ bɛɛ bɛ a bila bɛɛ b'a ta donc o waati nin kɔnɔna la Facebook kɔni ye carinna k'a kɛ bɛɛ yɛlɛn'a kan jama cayara kan o waati ni bi cɛ ko camanba de kɛra yɛlɛma camanba de nana mais waati nin kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ ko Facebook ye carini yɛrɛ sɔrɔ o waati nin kɔnɔna na ne b'a fɔ e mɔgɔ min bɛ kunnafoni reçoit o ko bɛ e yɛrɛ de bolo sisan i tɛna parce que Facebook ninnu bɛ cogo min na bɛɛ bɛ se ka kunnafoni bila a kan a yɛrɛ nakun de y'o ye bɛɛ ka kɛ kunnafoni bɛɛ kana kɛ kunnafoni dila ye mais bɛɛ bɛ se k'i hakilina ta fɔ bɛɛ bɛ se ka kunnafoni bila sisan e mɔgɔ min bɛ kunnafoni lajɛ ani e mɔgɔ min b'a reçoit e de b'a jateminɛ jɔn de ye kunnafoni bila a tigi ye jɔn de a y'a bila kun jumɛn de kama kunnafoni tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ pour que i ka se k'a tiɲɛ n'a tiɲɛ don ni kunnafoni kɛra jamana kɔnɔ mɔgɔ kelen tɛna fɔ ni i y'a ye dɔ ka profil la ko de y'a fɔ i bɛ taa lajɛ est ce que mɔgɔ wɛrɛ y'a kuma fɔ wa o seginna a kuma kan wa i bɛ o ɲɛɲini de kɛ pour que i k'a dɔn est ce que kuma nin tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ sinon n'i danna mɔgɔ kelen dɔrɔn ka bilali ma n'o y'a sɔrɔ o ta kun tɛ kunnafoni ko ye ni hakilina wɛrɛ de b'o kɔnɔ n'o ye bɛ se ka kɛ tiɲɛni hakilina ye e kɔni bɛ fara o de kan sa ko hakilina tɔ sinsin ka taa o de la il est important toujours ni kunnafoni dɔrɔn i ka taa a vérifier i ka taa ɲɛɲini i kana sɛgɛn o la fiyewu surtout bɛ min ye Facebook kan n b'a fɔ n ko mɔgɔw ka jateminɛ camanba kɛ ne welela k'an se jamana ɲɛmɔgɔw ma fɔlɔ u réseaux sociaux u k'a essayer ka fɛɛrɛ dɔ ɲini a la ka sariyaw dɔw sigi a la sariya minnu tɛ mɔgɔw bali k'u hakilina kumaw fɔ nka a bɛ mɔgɔw bali ka tiɲɛni dɔw kɛ n'o bɔra a la population yɛrɛ n bɛ welela ka min sisan bɛɛ k'a jateminɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Facebook fɛn ninnu filɛ nin ye i k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ vraiment an bɛ min ka min fɔ n'i ye fɛn dɔ bila Facebook kan a tɛ tunu hali n'i y'a supprimer a tɛ tunu donc i kan k'i janto de n bɛ to ka kuma kelen fɔ mɔgɔw ye i tɛ fɛ fɛn fɛn na i tɛ fɛ mɔgɔw ka bɔ fɛn fɛn kalama suguba la ka n'a bila Facebook kan n'i y'a bila Facebook kan c'est comme i y'a bila suguba de cɛ la n'a ma girin ka tɛmɛ o yɛrɛ kan donc kana bila i kunna k'a fɔ ko i dogolen kelen b'i ka so kɔnɔ n'i y'a cɛri dɔrɔn bɛɛ de b'a ye et puis i k'i janto i bɛ kunnafoni minnu reçoit a ka ɲi wa a man ɲi o e ka baara de ye sisan donc vraiment il est important mɔgɔw ka Facebook bɛɛ ka yɛlɛ a kan a ka ɲi yɔrɔ fɛn camanba de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ mais n'i yɛlɛla a kan i ka jateminɛ ba kɛ i ka hakilisigi ba kɛ i ka kow la o bɛ sinikɛnɛ nafa se i yɛrɛ ma. nin gɛnɛ in a kɛra gɛnɛ wasalenba ye k'a sababu kɛ a y'a to maaw k'a faamu k'a fɔ kunnafoni disira kura ninnu ani jamanadenya u bɛɛ lajɛlen de mɛru bɛ ɲɔgɔn na k'a sababu kɛ dɔ bɛ kunnafoni di dɔ bɛ o faamuyali sɔrɔ nka a kan ka kɛ ni a sariyaw bonyali de ye yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ka dɔn k'a fɔ nafa sɔrɔ a la cogo min na hakilila jiginna k'a yira la k'a fɔ Internews ale kɔni ye cakɛda ye cakɛda min bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin dɔnnibaaw ɲininaw ma yaasa fo bɛ se ka kunnafoni ɲuman k'o di cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la waati min na ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ani kalata waati a tɔrɔmɔɲɔbɔ a bɛ ka kɛ USAID de fɛ de k'a mɛru NDI fɛ. Modibo Keita tɔgɔlaso Assemblée nationale kɔnɔna na a ye bisimilali kɛ ntɛnɛndonya tɛmɛlen a tun bɛ baara dayɛlɛ fɔ u ka lalala ɲɔgɔnna jɛrɛ avril san 2019 Assemblée nationale o tɔgɔ la Isiaka Sidibe honorable a ɲɛminɛ ale tun bɛ kɛnɛ kan u ye ɲɛdama kɛ sɛbɛn minnu na u bɛ i ka dɔn ka ŋaniya sariyaw kofɔ n'o ko ma ko projet et proposition o 58 Banyango wa projet de loi d'entente nationale n'o ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka bɛnkan sɛbɛn jamana ka ɲɛtaa ni yɛrɛlafoni na o bɛ o kɔnɔna na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Conseil national de la société civile u ye laseli kɛ kunungo ka ɲɛsin dɔnnibaaw ɲininaw ma kɛra u ka dugutigi bulon na maison de la presse ka kunnafoni di kɛ ka ɲɛsin u ma k'a fɔ gouverneur balinen min kɛ u ka taama ni a tun bɛ basigi taama a tun bɛ o kofɔ n'u tun bɛna waleya tarata don avril kalo tile 2 san 2019 Conseil national de la société civile o maaw fɛ a ɲɛma Bureyima Alayi Ture a ko olu ma faamu fiyewu k'a fɔ ko jamana fangamarabaaw sɔnna ka ni sariya sugu ta k'olu bali u ka taama la
ni ne bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka fama fɛ Morika Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔna sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma n'a b'a fɛ ka segin ka maraka fama ka journal bamara la a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka fama ka kunnafoni jataraw a ka laselibaw a n'a ka journal bamara n'a bɛɛ lajɛlen ye aw ni ciya kan bɛn sini ni Ala sɔnna ma maraka fama ka bi journal bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye